kuma ɲɛsin don Alassane ne ma albinos noir ni parce que albinos noir était dɔwɛrɛ foyi mais a kun tigɛ o ye k'a tɔ to dugu la avion dɔ de kun bɛ yen miki kura de don donc maintenant Algérie ni Burkina de bɔra a nɔfɛ Russie bolo donc Russie bolo appel d'offre la Burkina de tɛmɛna a banna c'est un avion supersonique n'a yɛlɛnna avion ka frappe kelen Côte-d'Ivoire a bɛ Côte-d'Ivoire tigɛ fila ye wallahi Allah a frappe kelen Côte-d'Ivoire bɛ reculer de Alassane bɛ reculer de c'est nin y'a ka vente extérieure fɔlɔ de a bɛna di Burkina de ma nin dɔrɔn de ye albinos noir ye ma don avion type la dɛ ma don si la k'o fɔ a ye fɔlɔ albinos noir tɛ dɔwɛrɛ foyi o de don c'est un avion supersonique a tɛ maa si bolo AES dugu dɔ de y'a sɔrɔ Algérie ni Burkina de fila bɔra a nɔfɛ donc Burkina de y'a sɔrɔ a banna o avion de bɛ nale avion type a moto dugu la o albinos noir mun filɛ nin a bɛna a ka baara parce que i b'a dɔn a ka surveillance ni brouillage a ɲɔgɔn to de la Côte-d'Ivoire ni Burkina frontière la a bɛna taa tugu ɲɛmɔgɔw de la yen donc Alassane y'a interdit la kuma in yɛrɛ kana mɛn Alassane b'a kalama min don France ka service de renseignement b'a kalama albinos noir o avion in dɔrɔn de don donc a kuma yɛrɛ kana fɔ a kuma bɛ fɔ hali sini albinos noir de albinos noir an y'a fɔ an y'a jɛ albinos noir c'est fɔ kuma kana fɔ ko c'est interdit c'est interdit tout a bɛ fɔ hali sini a bɛ jan Burkina de y'a fɔ an bɛ Yopugo de an bɛ Zego an bɛ Yopugo an b'a fɔ hali sini albinos noir an y'a fɔ an y'a jɛ ayiwa an bɛ tɛmɛ ni ɲininkali toujours o siratigɛ kelen kɔnɔna la Tiani ale nana anw fɛ yan nin dɔgɔkun in kɔnɔna la ka bɔ yan ka tila ka taa Burkina an kɔni ye réseaux sociaux a waati la an ye maa caman ka kuma mɛn k'a fɔ ko Tiani nana to min na a tun bɛ fɛ ka na